Paris Saint-Germain Arsenal donc Ligue des Champions match aller la Paris kɔni bɛ julo ja donc a bɛ taa résultat ɲɛnamaba kɛ Arsenal fɛ donc depuis 4 minutes la Ousmane Dembélé donc Kvaratskhelia a ka passe ɲɛnaman dɔ fɛ donc ale b'a ci Arsenal ka jɔ kɔnɔ donc u bɛ match kɛ 1-0 Arsenal u b'a ci ka pɛnkɛ mais ça va pas. Arsenal fana fanfɛla la u bɛ ɲɔ ka occasion ɲɛnamanba de sɔrɔ fɛn min ye Martinelli donc ale ma se k'a yɛrɛ a jɔyɔrɔ la n'o tɛ ni an ɲɛ bɛ nin action min na normalement nin tun ye égalisation de ye mais ale b'a fɛngɛ fɛn min ye Donnarumma a bɛ ballon labɔ donc o bɛ taa corner u bɛ coup franc ɲɛnaman dɔ sɔrɔ comme a yɛrɛ b'a dɔn o ye Real Madrid ye fɛngɛ ni coup franc de ye mais an ɲɛ b'a la cogo min na Arsenal joueur bɛɛ bɛ t'u jɔ kɔfɛ donc coup franc bɛ ci donc Arsenal ye fɛn min ye Merino a b'a ci jɔ la mais arbitre b'a fɔ ko hors-jeu bɛ yen donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la depuis départ la Arsenal cɛdenw bɛɛ bɛ kɔfɛ donc o hukumu kɔnɔna la hors-jeu sika foyi t'a la donc hors-jeu tun bɛ yen. Ousmane Dembélé nin sayana 2025 donc o b'a kɛ ale ka 25e but donc 2025 dɔrɔn la donc o b'a kɛ ka 25e but donc a b'o dɔn fɛn min ye Arsenal fanfɛla la donc nin ye match aller de match retour bɛ kɛ PSG yɛrɛ fɛ donc an b'a yɛrɛ hakilina ye mun ye match retour la est ce que Arsenal bɛ se ka PSG éliminer ka taa finale la walima PSG donc u bɛna